bɛ ka lajɛ ni wagati in na Mali kɔnɔ Mali kɔ kan u bɛɛ fɔlen don ka da u ka wagatiw cogoya kan aw bisimila bi an ka jɛmukan kɛnɛ kan jɛmukan bɛ wele ko bɛɛ ka kuma o de hukumu kɔnɔna la bi an ka maa welelen o de ye Sextom Maw ye nin ye u siɲɛ filala ye an ka plateau sanfɛ u ka tɛmɛli fɔlɔ la u nana u y'u da maga fɛn caman na min bɛ tali kɛ u bilali la ka bɔ Orange kɔnɔna la o nana circonstance minnu na ani walawalali caman kɛra o la jɛmukan labanw na u ye a yira n'a ka fɔ ni Orange mɔgɔw kɔni kan ka ɲɔgɔn sɔrɔ kiiri tigilamaw ɲɛma min tun kan ka bɛn décembre kalo tile 2 ma o la bi an bɛna masala u bɛna ɲɛfɔli kɛ an ye o kow tɛmɛna cogo di ani walawalali kura walasa faamuyali ka se ka sɔrɔ a la cogoya min na o la an bɛ foli di an ka mɔgɔ welelenw ma u ka foli di an lajɛbagaw ma ka u tɔgɔ ani u jamu fɔ an ɲɛna ɲɔni an ka don jɛmukan kɔnɔna la o la an bɛ kuma daminɛ monsieur Mati. D'accord, madame, bonsoir. Oui, bonsoir, basi t'i la. Mais ala tan yɛrɛ don. Basi foyi t'i la. Folikan jumɛn b'i bolo ka di an lajɛbagaw ma? D'accord, n bɛ Mali kunnafoni TV lajɛbaga na a lamɛnbaga bɛɛ lajɛlen fo. Ne tɔgɔ Bagayoko Mati. N tun ye travailleur temporaire ye Orange kɔnɔ. Voilà. D'accord, foli o diyara n ye. A bɛ taa monsieur Samake. An tile monsieur Samake. Somɔgɔw bɛ di Mariam. Basi foyi t'i la i yɛrɛ don. Somɔgɔw ka kɛnɛ. N fana ka foli bɛ auditeur bɛɛ lajɛlen. N ka foli bɛ malien bɛɛ lajɛlen fɛn fɛn sɔgɔlen don sisan Mali kunnafoni TV la. N ka foli b'u bɛɛ lajɛlen. Comme Mati y'a fɔ cogo min ne fana ye travailleur temporaire kɔrɔ tɔgɔ ye Samake Famusa. Ok, Samake Famusa n cɛ i ka foliw la a bɛ kuma di mɔgɔ sabanan monsieur Dougouré. Oui. An tile. An wula Mariam. An b'i fo k'i ka Mali kunnafoni baarakɛla bɛɛ lajɛlen fɔ k'a ka ɲɛmɔgɔ fɔ n'o ye monsieur Diallo ye. Voilà, bon ne tɔgɔ ye Ahmed Dougouré. Voilà, yani n ka kuma cɛya an baarakɛ ɲɔgɔn dɔw bɛ yani an camarade de lutte a fa banna bi an bɛ dugawu k'a ye ala ka hinɛ la k'a dayɔrɔ sumaya. Voilà, o de bɛ ne bolo. Amina. O la an bɛ segin ka na an ka jɛmukan kɔnɔ an bɛ taa monsieur Bagayoko fanfɛ Mati. A ka bɔli laban na plateau sanfɛ yan nɔ aw da donna fɛn caman na min bɛ tali kɛ aw bilali kow la fo ka se aw ye ɲɔgɔn sɔrɔ kiiri tigilamaw ɲɛkɔrɔ ani Orange Mali yala a kow kɛra cogo di? D'accord, Mariam i ka ɲininkali diyara n ye. C'est vrai nin tɛ an siɲɛ fɔlɔ ye plateau in kan an kun tɛmɛna ka kɔrɔ an tun y'an da don kuma caman na c'est à dire que an ka bilaliw kɛra cogoya min na ani an ni Orange yɛrɛ ye ɲɔgɔn sɔrɔ kiiri la cogo di an ye caman ɲɛfɔ a la bon minnu ma bɛn o émission ma bon a ka di n ye n bɛ ɲɛfɔli fitinin dɔ kɛ voilà n'o bɛ bɛn e ma yani n da don kiiri kɛra cogoya min na Mariam anw bɛɛ tun bɛ baara la Orange kɔnɔ c'est à dire que yani jamakulu filanan mɔgɔw bɛ gɛn parce que an mɔgɔ 151 an de farala ɲɔgɔn kan ka yira k'a fɔ bon Orange bɛ sariya sɔsɔ dɔ kɔnɔ Orange bɛ sariya sɔsɔ dɔ kɔnɔ n'o ye k'a fɔ ni bureau de placement y'i ta k'i di Orange ma baara la i ka bureau de placement ka i dili man ka tɛmɛ kalo 24 kan n'o ye san 2 ye donc o san 2 kɔfɛ e kan ka jate i b'a fɔ i bɛ baara yɔrɔ min na an ka kala an bɛ Orange de kɔnɔ i kan ka jate i b'a fɔ Orange baarakɛla donc le fait que o kow ma kɛ an ye sigikafɔ caman laɲini an yɛrɛ olu détails caman di i ka plateau kan yan nɔ o sigikafɔw ma abouti donc an fɛnɛ taara an ta da bɔgɔ jenini na donc an ta da bɔgɔ jenini min kan dossier déposé la tribunal la o kɛra le 4 octobre octobre kalo tile 4 2024 an ye an ka avocat ye dossier déposé tribunal la dossier déposé le tribunal yɛrɛ ka procédure la o de ye ni i ye mɔgɔ wele tribunal la tribunal b'a essayer fɔlɔ ka sigikafɔ laɲini aw ni ɲɔgɔn cɛ bon o y'a sɔrɔ yani dossier ka déposé an kun ye sigikafɔ caman laɲini Orange ma sɔn o sigikafɔw ma donc hali dossier taalen tribunal fɛnɛ la u y'u ban o sigikafɔ kelen fɛnɛ ma tribunal fɛnɛ kelen kɔfɛ k'a laɲini tribunal kelen k'a laɲini u y'u ban o sigikafɔ ma donc ban kelen o ma a fɔra sisan donc ko ka dossier di juge de fond ma donc o ka dossier étudié maintenant o la dossier
report fɔlɔ kɛra c'est à dire que dossier bilala octobre kalo tile 28 na donc 2024 halisa ko Orange kana n'a ka jaabi parce que an ka avocat ye fɛn dɔw de laɲini o laɲiniw kɔnɔna la a yirala k'a fɔ minnu ka dossier bɛ tribunal la k'a fɔ u ka bila Orange ka bolo kan o tun ye laɲini dɔ ye laɲini filanan tun ye jumɛn ye o ye k'a fɔ san min kɛra ni an tun kan ka jate k'a fɔ i b'a fɔ Orange baarakɛla ni o ma kɛ an ni hakɛ min ka kan k'a daminɛ o wagati ka na bila fo sisan na o hakɛw ka d'a ma donc o laɲiniw de tun kɛlen don maintenant octobre kalo tile 28 Orange ka avocat yira k'a fɔ k'olu ma labɛn ko ka kiiri bila waati wɛrɛ la donc o sen fɛ a yirala k'a fɔ de fait que ko mun ma labɛn olu de kan ka na ni jaabi ye ka an ka avocat jaabi donc kiiri bilala décembre kalo tile 2 la o la bon o décembre kalo tile 2 fɛnɛ selen toujours 2024 in kɔnɔna la Orange ka avocat nana tuguni ka yira k'a fɔ ko olu ma labɛn kura ye hali bi donc an bɛ mun faamuya o labɛnbaliya in na k'a fɔ jaabi de tɛ Orange bolo parce que u yɛrɛ tigɛlen don a kan u dalen don a la k'a fɔ u ye min kɛ sariya sɔsɔ don donc n'i ye sariya sɔsɔ jaabi t'i bolo parce que i bɛna ni jaabi de kana jaabi min yira k'a fɔ tiɲɛ yɛrɛ la ne ye min kɛ sariya sɔsɔ tɛ mais o jaabi de tɛ Orange bolo donc o de la hali bi Orange mana ni jaabi ye tribunal la k'a fɔ nin ye ne ka prix donc o kɛlen sisan pour que sama-samaliw ka nɔgɔya tribunal fana y'a yira k'a fɔ janvier kalo tile 27 n'o ye 2025 ye ani février kalo tile 3 ani tile 10 donc ko Orange k'i jija ka n'a ka jaabi o kɔnɔna la pour que a bɛ se ka dɔn cogoya min na hakilina min bɛ Orange la o ka dɔn ko in na pour que dossier kan ka taa cogoya min na dossier ka taa o sira fɛ voilà donc pour le moment an b'o niveau de la i ka ɲɛfɔli la i y'a yira Orange tun kɛlen kɔfɛ ka report fɔlɔ ɲini ni o bilala décembre kalo tile 2 la o selen kura ye a tilala ka wagati ɲini tuguni wagati min dira u ma ok o faamuyala ɲininkali filala an bɛ taa Dugure fan fɛ Dugure kabini aw ka ko in daminɛ ka se sisan ma an b'a dɔn a ye gɛlɛya caman sɔrɔ a la mais an bɛ fɛ k'a dɔn aw ye mun yɛrɛ k'a kɔnɔ ni o sera ka nafaw di ni aw ye nimisi wasa sɔrɔ la hali n'a sɔrɔ la aw bɛ ka lutte min yɛrɛ kɛ a kunba ye fɛn min ye o ma sɔrɔ fɔlɔ nka aw ye ko wɛrɛw jumɛn sɔrɔ a kɔnɔna la min yɛrɛ ye nimisi wasa y'aw bolo. D'accord. Mariam an b'i fɔ tuguni voilà k'i ka ɲɛmɔgɔw fo voilà i bɔra ka ɲininkali min kɛ sisan nafa caman sɔrɔla la an wulilen ni sisan cɛ nafa caman sɔrɔla la parce que an kun y'a yira an ka lutte in na k'a fɔ mɔgɔ caman bɛ yen u tɛ an mun INPS la bon an ka plainte in kɔfɛ fɛn fɛn tɛ an mun INPS sɔrɔ subitement u taara bɛɛ don an mun INPS la ka restauration d'u ma ka crédit d'u ma ka forfait d'u ma an bɛ se k'a fɔ an ka kɛlɛ in a ye nafa dɔ lase hali n'a sɔrɔ an yɛrɛ bɛ kɛnɛmala la pour le moment voilà kɛlɛ la n'i bɛ kɛlɛ kɛ i tɛ kɛlɛ kɛ i yɛrɛ ye i bɛ se ka kɛlɛ kɛ mɔgɔ caman mɔgɔ wɛrɛw de bɛ bɔ a nafa sɔrɔ mɔgɔ tɛ yiri tɔrɔ ko i yɛrɛ ka sigi a suma kɔrɔ mais mɔgɔ wɛrɛ bɛ se ka sigi a suma kɔrɔ an ka lutte in t'anw kɛlɛ dɔrɔn ye an frères n'an sœurs minnu bɛ yen n'u bɛ nin difficulté kɔnɔna na Orange kɔnɔna na plus de 17 ans an ka laɲini o de ka dabila nous ne sommes pas contre Orange an tɛ Orange contre la mais le système min bɛ Orange kɔnɔna na an b'o de contre la et nous continuons k'o kɛlɛ kɛ fo nin ko in ka ban don min. Ala sɔnna ma ko ɲɛ bɛ sɔrɔ a ko la ɲininkali sabanan a bɛ taa monsieur Samake fan fɛ an bɛ fɛ k'a dɔn sisan aw ka licenciement ni o ye aw bilali ka bɔ baara la a nana don hukumu jumɛn de kɔnɔna la yala u ye aw lasɔmi wagati kɔnɔna la wa walima a ko kɛra cogo di. Mariam i ka ɲininkali diyara n ye an kɔni licenciement nin ye théâtre bɔ de i bɛ théâtre bɔ de a kɛra o yɛrɛ de cogo di ça fait ko dɔ bɛ kɛ Orange ye ko dɔw kɛ nin licenciement in kɔnɔ
Mariam sariya sɔsɔ dan an ni Orange ye ɲɔgɔn se an sera ni ɲɔgɔn inspection du travail la inspection du travail y'a yira Orange la k'i bɛ sariya sɔsɔ direction régionale du travail y'a yira Orange la k'i bɛ sariya sɔsɔ direction nationale du travail y'a yira Orange la k'i bɛ sariya sɔsɔ Orange ko an ma sariya sɔsɔ dɔn sariya in bɛna fara o farali bɛ kɛ mun na licenciement yɔrɔ k'a ɲini a fɛ i bɛ sariya sɔsɔ min na a ye sigi a ka kuma a ka fɔ ka bɛn kɛ yanni Orange ko o fɔ ka bɛn in na dɛ Orange ye ko kɛ min ka jugu n'o ye a y'i to sariya sɔsɔ de kɔnɔ ka licenciement kɛ sans préavis aw m'a fɔ ko n bɛ ka nin sariya de sɔsɔ ni n bɛ sariya fara a kɛra licenciement mɔgɔ fɛn fɛn bɛɛ licenciera préavis foyi préavis t'a la foyi t'a la k'i wele wagati ko t'a la Orange ni RMO ni CI c'est un trio aujourd'hui maléfique qui est constitué uniquement pour que se ka Maliens ka charia pour tripatuer le droit de travail malien. Wambo dalu fana dima. Munango charia soso mi do ngonu tigeli. Walla mara Orange direction tigeli te mokola ka Mali charia. Parce que ni serani no e ba to e mi ke direction régionale direction nationale travail ya irla ka charia kise irla ka irla jere kan Mali gafe o kono ka ira ka fo ibe mina charia soso. Orange ko aw ma charia soso e folo. Sisa ne mena charia fa. U yu to de la ka un dossier to en instruction ka contrat ka licenciement ke sans préavis ni rien. Aïe. Wa antara tellement que licenciement yere kera sey mo tara sey kun ko lu ta kala eremo antara eremo ko Orange de ko ba licence ko wani Orange tient fin fo lui o lu bodi ke c'est-à-dire akira sharia kono ma ke sharia kono lu mo foi to la tout ce que Orange dit ça c'est exécuté c'est comme on dit ka commandant che mo do te sharia sans fait Orange yo de irana ka fo lu be sharia sans fait mo do te sharia sans fait licenciement kero chuwa dina dɔw ta ciruma SMS fɛ dɔw ta mail cira dɔw ma dɔw ka wele tɛ sariya sɔsɔ gansan o a bɛɛ kɛra o cogoya de la mais o ye mɔgɔ minnu bila denbayatigiw dun a bɛɛ lajɛlen denbayatigi chef de famille mère de famille olu de sɔrɔla nin ko in kɔnɔ Mariam wa min yɛrɛ digira anw sariya sɔsɔ i y'a kɛ ka tila k'a najɔ k'a fɔ n y'a kɛ foyi tɛ bɔ a la ka sariya sɔsɔ ka tila k'i lajɔ k'a kɛ imagine ni malien de tun ye directeur Orange Sonatel la malien kana ko directeur ka wolofaw k'olu licencier ta olu ka direction nationale de travail ka kuma direction régionale de travail ka kuma o mu bɔ u ka tila k'u to la tuguni ka tila ka licenciement kɛ ka fara o kan u b'a yira k'a fɔ ni sariya tɛ wa ne mɔgɔ foyi tɛ Mali sariya la n b'a piétiner cogo min diya wa foyi tɛ bɔ a la wa u y'a fɔ an ye fana ko an ka jamana ɲɛbagaw dɔ fana ko mɔgɔ tɛ sariya kan ni ko kɛra n'a nana kiiri mɔgɔw ɲɛma a bɛ kɛ a kɛcogo la ayiwa an kɔni o de kama an taara ni dossier Mati bɔra ka résumé fɔ an taara n'an dossier fanga la parce que an dalen don an ka justice la an dalen don aujourd'hui inspection du travail an bɛ to sariya an ka di sariya ala kɔfɛ sariya de bɛ yen nɔ ɲininkali filala mais Sosamake fan fɛ an bɛ o tugu o la nka aw ko Orange de y'aw bila yala aw tun bɛ baara la Orange de kɔnɔ wa ou bien Orange de y'aw ta wa ou bien cabinet de y'aw ta aw nana aw yɛrɛ sɔrɔ cabinet min kɔnɔna la cogo madame kɛ nin ɲininkali diyara n ko tellement que sariya sɔsɔ yɛrɛ Orange yɛrɛ fɔrɔla sariya sɔsɔ la fo bɛ to ka c'est à dire jeu de ping pong kɛ a la ni dɔ ye dɔ kɛ CI la u b'o fili ka taa RMO la ni dɔ kɛ RMO la u b'o fili ka taa CI la bon ni recrutement in kɛra cogoya fila dɔw bɛ yen olu recrutera CI fɛ cabinet de placement fɛ dɔw bɛ yen Orange olu yɛrɛ recruter directement mɔgɔ caman bɛ yen parti dɔw bɛ yen olu ka recrutement kɛra cabinet de placement c'est-à-dire Orange de b'i recruter ni o recrutement kɛra Orange de b'i recruter ka fɛn bɛɛ kɛ n'i tilala tuma u bɛ sɔrɔ k'i ka taa signer cabinet fɛ il y a une grande partie o ta kɛra ten Orange de bɛ fɛn bɛɛ kɛ parce que i bɛ postuler Orange de ka page kan i bɛ fɛnw ye Orange de fɛ yen e yɛrɛ kɔni bolo i ye baara sɔrɔ Orange de la donc n'i tilala formation ni fɛnw bɛɛ banna interview fɛn bɛɛ banna sisan k'i bɛna contrat signer a b'i bolo ni Orange DRH de bɛna signer ayi o bɛ sin ka cabinet dɔ ni fɛn f'i ye k'i ka taa i ka t'i présenter i ka taa signer o kɛra groupe dɔ la maintenant groupe filanan fana ne yɛrɛ b'o groupe de la ne furadama tɛ cabinet RMO yɛrɛ ne k'a dɔn n y'a dɔn Orange kɔnɔ RMO ne k'a dɔn n y'a dɔn Orange kɔnɔ anw ka recrutement kɛra Orange de la an ka contrat naani fɔlɔ bɛɛ signera Orange wa n bɛna kuma ni kelen f'i ye madame
ko dɔ kɛra an na o contrat signé non o don ni bi cɛ an ko ŋɔnɔ san ko banna an ka san 4 kɔfɛ Orange an kɔni bolo sisan Orange n'an ka ko dɔ b'a la u y'an wele ka na baara la bureau kɔnɔ su ni tile o don ninnu sara o bɛ fara ka fara mun kan ayi o kɔni ayi komi a chômelen don ni a y'a baara kɛ o kuma t'a la k'i b'a daminɛ ko ka fara ko nin ye heure supplémentaire ye sariya yɛrɛ ko tan ni heure supplémentaire don surtout ni jour férié don ni sufɛla don o fana ka ca ni nin n k'i ma ko ninnu sariya minɛ k'a fara de k'a bila kɛrɛfɛ licenciement bɛ kɛ cogo min na comme on dit n bɛ hakilina jigi kɛ o y'a sɔrɔ Mati kelen Mati an bɛ licencier don min na Mati jiginna ka bɔ baarayɔrɔ la jour heure passé ne famusa yɛrɛ ne jiginna ka bɔ baarayɔrɔ la jour heure passé samedi ko t'a la dimanche ko t'a la selidon ko t'a la anw tɛ selidon o tɔw b'u préparer k'u bɛ taa waati min an bɛ bɔ an ka denbayaw kɔrɔ cɛ tɛ furumusow dutigiw bɛ b'u ka denbaya kɔrɔ ka taa Orange la ka taa an ka baara c'est-à-dire an n'u bɛnna min kan k'an ka droit exécuter comme il se doit mais Orange ma se ka fosi sɔrɔ ka ninnu remercier ni nin comportement a cogoya in tɛ a fɛn fɛn filɛ ce sont les meilleurs dans leur domaine u b'a dɔn u tulo bɛ na c'est des postes permanents kana siga o la faamuyali sɔrɔla o la tiɲɛna ni kuma minnu bɛ fɔ a bɛ mɔgɔ kinni dɔɔni ka d'a kan n'i ye a ta k'a lajɛ denbayatigiw de don wagati min na aw bɛ baara la ka sin ka message ci i ma i ka baara banna ka sɔrɔ i bɛ baara la o don i ka tila ka jigin fo 0 heure passé ka taa don i ka denbaya la a ka jugu wa a degun wa n b'a fɛ ka fitinin fara kan dɔw ka baara banna k'u to congé la ka i to congé la ka sɔrɔ k'a f'i ye message ci ma k'i kɛnɛ dɔw bɛ yen u ka baara banna k'a sɔrɔ sini tellement a kɛra degun ye mariage dɔw programme sini dɔw ka wallahi dɔw ka baara banna k'u to kɔɲɔso la k'u to kɔɲɔso la ka message ci u ma k'a f'i ye ko nin ye licencié ni m'o ta ni hakili ye kɔɲɔmuso de ye kungo sɔrɔ i b'o ta ni hakili de wa a tigi franchement b'u fo k'u waleɲuman dɔn aujourd'hui ils ont pu surmonter le problème mais ko in ta ni hakili o m'a ta ni dusu o de tun fo public malien k'a dɔn aujourd'hui degun min bɛ anw kan c'est-à-dire la souffrance que nous avons subie pendant les 10 années, les 17 ans. Donc, quand on est retraité, la tête est sans savoir. Donc, ça n'a comment on peut. Souvent, on se demande comment on est arrivé là. La situation a pu s'aggraver à ce niveau au sein d'Orange Mali. J'interpelle les autorités. Monsieur Dougouré fan fɛ Monsieur Dougouré k'aw to hali aw bɔlen kɔfɛ an bɛ se ka fɔ aw bilalen kɔfɛ yala Orange Mali kɔnɔna la syndicat dɔw tɛ yen nɔ aw affilié len don syndicat ni o syndicat dɔw bɛ yen nɔ u ma dɛmɛ don aw ma nin wagati gɛlɛnman ninnu kɔnɔna la o jɔyɔrɔ kɛra mun ye yala. D'accord. Mariam, yani n ka o question yɛrɛ kun n bɛna fara n ka fitinin kɛ Monsieur Samakɛ ka kuma la k'a fɔ selidon ninnu na an bɛ baara kɛ walima jour férié la a tɛ sara. Mariam, min bɛ Orange kɔnɔ jɔnya de don en un mot, esclavage de don et la discrimination aussi. Selidon i bɛ baara kɛ a tɛ sara i ye wa i diyagoyalen de don ka taa baara kɛ n'i ma taa baara kɛ u b'i gɛn a dugusajɛ jɔnya bɛ tɛmɛ o kan. Discrimination ye min ye ne ni Samakɛ bɛɛ bɛ poste kelen dɔ occuper Orange la i b'a sɔrɔ Samakɛ Orange contrat b'a bolo an ka objectif bɛɛ ye kelen mais ne bɛ cabinet ka bolo kan ale bɛ Orange ka bolo kan an bɛɛ bɛ baara kelen de kɛ mais an ka salaire tɛ kelen an ka avantage tɛ kelen wa jour férié la ne ni Samakɛ bɛ poste kelen de la jour férié la ale bɛ to so ne bɛna baara yɔrɔ la ne bɛ baara kɛ discrimination bɛ tɛmɛ o kan Orange la jɔnya de bɛ discrimination de bɛ. Mais a ka syndicat minnu bɛ Orange kɔnɔ olu ma fɛn kɛ o ko la. Bon syndicat fila de bɛ Orange la syndicat dɔ in y'a yira an na k'a fɔ olu tɛ se k'an dɛmɛ an t'u ka périmètre kɔnɔna na bon fɛn caman caman tɛmɛna an yɛrɛ n'u ni ɲɔgɔn cɛ quoi mais franchement moi je vais pas rentrer au ko ninnu na parce que leur responsable il a vendu son âme au diable. C'est le mot. Nta fɛ ka kuma mun bon an bɛ Ostomu mɔgɔw fo an b'u ka ɲɛmɔgɔw fo Monsieur Ndiaye Monsieur Sogoba Monsieur Keita franchement Monsieur Keita c'est un homme
un vrai syndicaliste qui n'a pas peur de la direction. Au contraire, nous maçons un des membres de périmètre parce que nous sommes affiliés à voilà. Bon, n'ta fait ka n'ta do ka côté la Kosovo quoi. Mɔgɔ minnu b'an dɛmɛ an b'olu de fo n'o ye Monsieur Keita ye. Syndicat minnu ye aw dɛmɛ. Voilà. Olu fana ka dɛmɛ u bɛ k'an dɛmɛ tiɲɛ na u bɛ k'an dɛmɛ. Bon mais n ye min fɔ n ko Orange la n ko esclavage de bɛ yen n'i ye syndicaliste ye de prendre une position k'a fɔ i bɛ travailleur temporaire dɛmɛ dɔrɔn u b'a essayer k'i licencier. N'u ma se k'i licencier u bɛ rétrograde n'a sɔrɔ i ye cadre ye u b'i bɔ cadreya la. N'a sɔrɔ i ye responsable chef de service ou chef de division ou bien rétrogradé k'i kɛ cadre gansan ye o de bɛ yen non u y'o kɛ mɔgɔ fila bɛ yen u y'o k'o la kɔsannin in na parce que u ye demande d'explication min c'u ma u y'a sɛbɛn clairement votre prise de position à défendre les travailleurs temporaires o demande d'explication na o de sɛbɛnnen b'a kɔnɔ. Oui, est rétrogradé. Bon, mais à bout, franchement, M. Keita, c'est un homme intègre, qui n'a pas peur de la direction. Mintaka intérêt personnel, qui ne cherche pas à être chef de service en 2023 pour détruire la liste syndicale. Voilà, au début, je sais que je faut syndicat quoi. Il faut dire M. Keita. M. Keita. Franchement, mais comme il m'a dit M. Keita quoi, Jamouye Keita on va essayer si on veut, on va voler, voilà. Keita, les Maliens empereurs. Non, on va aller Jamou fallait qu'à doublé. Voilà. On va faut dire monsieur Keita ma à quoi wuli ka joko na. Moko nigo kibe tien kon deme. Ado la ibe segen, ibe jogi nga. Oti badiga barala ni ba dobe ka femi ke ame foli di nyuma ke ba bela jira lema abe tientori ame to anga jamana nyama ko lu de ya fo be tien ko wa mboshite kiri sanfe ni e atagala je Burkina Faso jamana ko na la Burkina Faso jamana president Ibrahim Keita akira Keita tuguni Ibrahima Traoré abora akumara ay discours do ke ni ko nu nyogona o kan bureau de placement ko ka mina ayira ka fo ko jonya yere de do wa ateto aleka jamana ko wa ya foto mi ayaketi aya wuli ka buyi wamba do ayesi jamana sababe ni jamana nyama o kukle na kelen ama jigiya fana ko jabi ɲumanw fana bɛna sɔrɔ an tala ni a jara ala ye o kɔfɛ a bɛ ɲininkali min tuguni na an bɛ taa monsieur Samake fan fɛ hali bi ɲininkaliw kɔni a bɛ sɛmɛ la bi dɛ ɲininkali fɔlɔ ɲininkali min bɛna da i ka ɲininkali kan sisan o de ye aw bilala ka bɔ baara la cogoya min na i y'a fɔ a ka gɛlɛn dekun ka bon ka d'a kan ka sin k'i to baara la ka fɛ i ka baara banna ou bien k'i to congé la ou bien k'i to kɔɲɔso yɛrɛ kɔnɔna la dekun ka bon aw sera ka ko aw yɛrɛ la cogo wa aw bilala an bɛ ka taa kalo fila a bɛ kalo fila bɔ bi a bɛ ka se ka a ka don o don rutiniw kɛ n'a ye cogo di. Mara mi ka nin ɲininkali diyara n ye kosɛbɛ bɛɛ bɛ jamana cogoya dɔn komi n ka kuma n y'a f'i ye cogo min quand direction nationale ni direction régionale ko franchement il faut préserver la cohésion sociale madame u ye ka nin n'a ɲɔgɔnna ni kɔlɔlɔw de éviter o de kama ko k'a ye sigi aw ka kuma parce que n'i ye dutigi kelen bila ka bɔ a ka baara la bi mɔgɔ joli da yirimɛ gulonnen don la bɛɛ bɛ Mali cogoya dɔn donc de bɛɛ bɛ fara ko gɛlɛya ça c'est pour déchirer le tissu social o de kama ne ko n ko fɛn min kɛra anw na pour que k'i ka kuma répond an ka lutte mɔgɔ c'est à dire an ka militants u ye don min na ne yɛrɛ y'a dɔn bi k'a fɔ n ko bi kɔni non ils sont engagés, ils sont déterminés à jamais. Dominant en sera RMU la nous est là k'a najɔ k'a fɔ ɲɛna k'a fɔra an y'a kɛ pan n'a y'aw diya yɔrɔ min y'aw diya ye taa n wele an b'aw jaabi o don mara mɔgɔw bɔ dɔw bɔra u ko n'olu bɛ san nin ko in na u bɛ san fo ka taa min kɛ k'olu tɛ nin kɛlɛ in c'est-à-dire une personne lorsque dans une lutte la personne pense que tout est perdu elle s'accroche à son honneur et à sa dignité. C'est l'honneur et notre dignité aujourd'hui qui a permis à beaucoup de personnes de tenir. Il fait jamana kono te réduire à l'esclavage il a jɔ k'a f'i ɲɛna ne ko maloyali jumɛn de bɛ dignité bafouée jumɛn de bɛ tɛmɛ i fa jamana kɔnɔ a don ni miiri ko de ma maliyɛn yɛrɛ bɛ nɛgɛ dilan. C'est pourquoi j'interpelle les autorités. Aujourd'hui, on parle de souveraineté retrouvée. Nous, on se demande de quelle souveraineté s'agit-il? De quelle souveraineté s'agit-il? Aujourd'hui, nous voyons
ce que souffrent les travailleurs temporaires, ce que souffrent les travailleurs d'Orange Mali au sein d'Orange. Et depuis combien de temps nous cessons d'alerter l'autorité de l'État? Souvent, on se demande de quelle souveraineté retrouver s'agit-il. On va y rendre la vie. Orange ka réalité. Wallahi Mariam. Do situation a do wakati do kera ni neto do ka téléphone nous tu es le téléphone diabétique. Ni diabétique ko parce que l'utilité. Ni diabétique mbadu nos conditions maintenant. Mais aujourd'hui, au lieu de snaga soutien au lieu tellement qu'ils sont plus déterminés. Ni mo joie là. Quand mo la gauche ka la ka là et fausse. Réduire une personne au néant. Elle s'accroche à son honneur et à sa dignité. Et aujourd'hui, ce sont des gens qui sont plus déterminés que jamais, plus requinqués que jamais dans cette lutte. Monsieur Barayogo, cadeau fera monsieur Samakega Kumaka, au blala be wakati bon. Avec la séquence quotidien, avec la séquence qui oui, madame, c'est vrai. On blala avec wakati bon, mais quand on a blali, ani anga jekulu konona la, an bɛɛ ma bila ɲɔgɔn fɛ. An ka jekulu kɔnɔna la, mɔgɔ fɔlɔ minnu bilala dɔɔnin baw ka bilali kɛ san 2 la. San 2. Mariam ko in ma nɔgɔ. Ko in ma nɔgɔ dɛ. Et puis bilali komi famusa fɔ cogo min na, bilali si ma kɛ sariya kɔnɔ. Mɔgɔ fɔlɔ minnu bilala ou bien mɔgɔ fɔlɔ minnu bilala o, an minnu bilala o, n'an bɛɛ faralen bɛ ɲɔgɔn kan. Ka kɛ jɛkulu ye, ka kɛ mɔgɔ 151 bilalen si ma kɛ sariya kɔnɔ. Donc n'i ye ko in yɛrɛ ta k'a lajɛ, Mariam, c'est-à-dire que Orange bɛ sariya sɔsɔ min kɔnɔ ani Orange kelen don k'a jira k'a fɔ Mali yɛrɛ sariya t'olu bolo da la, Mali yɛrɛ sariya t'olu bolo foyi. Famusa ye kuma dɔ fɔ Dugure fana seginna kan, n bɛ fitinin dɔrɔn fara kuma kan pour que an kana segin ɲɔgɔn kan kuma kan. O tɛ dɔwɛrɛ ye, ni e bɛ siran sariya ɲɛ, e welelen fanga la k'a fɔ k'i bɛ sariya sɔsɔ kɔnɔna la, ne bolo n'i bɛ siran sariya ɲɛ i ka kan ka kɛ. Surtout i welela ko la komi i jo kisɛ kelen t'a la. Ni e tilala k'i permettre o ko kelen fana kɔnɔna la tuguni, n'a ka sariya sɔsɔ wɛrɛ ko kɔnɔna la, i sigilen bɛ mun ma? I sigilen b'a kan k'a fɔ n bolo ma dalen don fɛn dɔ ma wa n bɛ se ko dɔ la min b'a to n bɛ nin bɛɛ kɛ foyi tɛ se ka bɔ a la. Mais aw yɛrɛ bolo Orange Mali bɛ k'a bolomada fɛn jumɛn de kan? Ka d'a kan nin fɛnɛ kɛ man nɔgɔn. N'an y'a miiri k'a fɔ ko mɔgɔ si tɛ sariya sanfɛ nka mɔgɔ dɔ bɛ nin waleya kɛ n'a fɔra ko karisa ye nin kɛ a ma ɲɛ a bɛ tila ka dɔ fara a kan. Mariam, n bɛ min f'i ye, Orange ye ni ɲɔgɔnna camanw kɛ ka tɛmɛ. Ka kɔn aw ta ɲɛ. Ka kɔn anw ta ɲɛ. O y'a ye olu dajar'u la, o sariya sɔsɔw dajar'u la. Ko ma bɔ a la parce que an b'a bisigiya k'a fɔ bolomadalen kun bɛ fɛn wɛrɛw kan. Mais Mariam, an bɛ Mali kura min kɔnɔ, président de y'a fɔ ko ni maliyɛn o maliyɛn ka hakɛ minɛlen don a la tiɲɛ kan, i ka t'i ta da mɔgɔ cɛ. Ni ko bɛ bɔ a la walima ko tɛ bɔ a la, an b'an sigi k'o lajɛ. Sinon Mariam, wagati bɛ wagati la a kun tɛ ku i la i k'a fɔ k'i bɛ taa ni Orange ye tribunal la dɛ. Ayi, i tɛ sogo yɛrɛ. Mais n bɛ min f'i ɲɛna, Mali kiiritigɛlaw, Mali sariyatigiw, Mariam u bɛ fo dɛ. Mariam, olu de bɛ n'i ka miliyari to i kun, miliyari b'i kun, k'a f'i ye ko nin min sigilen filɛ n'a ka guloki koloni ye, i binna a kan, wa i bɛ ɲangi i n'i ka miliyardɛriya. Ka d'a kan i tɛ tiɲɛ kan. Ka d'a kan i tɛ tiɲɛ kan. Mariam, o de la an sɔnnen don Mali sariya ye dɛ. Sous-région in bɛɛ kɔnɔ, Mariam, Mali sariya ayi mɔgɔ t'a fɔ.
anya ba ke wala ay baraw be ka ke cogo na anya bala an b'u fo Olivier ye faamuyali caman kɔni sɔrɔ la an bɛ taa monsieur Samake fan fɛ hali bi i ye kuma caman fɔ i y'a yira k'a fɔ degun caman dara aw kan Orange kɔnɔna la hali ni don minnu bɛ yen ni baara tɛ yen nɔ nka a tɛ kule ka to so n'a sɔrɔ i bɛ bureau de placement de bolo kɔnɔ mais Orange yɛrɛ kɔnɔna la u tun bɛ contrat sugu jumɛn de di aw ma min bɛ se k'a to dɔ bɛ to Orange bolo dɔ bɛ taa i yɛrɛ sɔrɔ bureau de placement kɔnɔna la dɔ ka contrat ye prestation ye dɔ ta ye dɔ wɛrɛ ye. Mana mi ka ɲininkali diyara n ye Orange yɛrɛ kɔnɔ ne yɛrɛ bɛ se ka bɔn an ka nin situation in na Orange yɛrɛ kɔni n'i y'a jateminɛ n bɛ contrat suguya 3 de bɛ yen façon générale contrat min bɛ yen u b'a fɔ ko contrat Orange yɛrɛ ta ye olu bɛ sisan olu c'est eux qui sont reconnus olu de reconnu ni Orange baarakɛlaw la wa hali degun ser'olu olu ma fɛn dɔ bɛ ko comme interne message bɛ ci olu de ma ko degun ser'olu ma maintenant n'o bɔra yen contrat filanan o ye contrat d'intérim sabanan o ye prestation ye ni contrat 3 de bɛ cɛ mais Mariam ko dɔ kɛra anw na nin na anw ka nin jɛkulu la an ka mɔgɔ dɔw b'a la Ala ka hinɛ u ka cɛkɔrɔba la Ala ka yada yɔrɔ sumaya o fatulen waati min na u ye message ci ko karisa fatura contrat bɛ mun bolo o de tɔgɔ don a kɔrɔ don min o tɛ hadamaden o don ne dabali ma faamu même saya yɔrɔ b'a dɔn Mali kɔnɔna saya kɔni n'a fɔra ko saya kɔni o bɛ fɛn bɛɛ ban mais ni saya kɛra ni ko ye o fɛn fɛn sɔrɔ contrat temporaire an ka ni jɛkulu la hali n'i sara a message tɛ passer Orange n'i sara a message tɛ passer Orange madame d'où sort cette curiosité ne sari n'o yo don min na ne ko n ko hali saya o kunnafoni passer Orange tɛ sɔn an y'a kaw ye mɔgɔ dɔw sara chauffeur sara mɔgɔw sara caman sara c'est parce que contrat Orange bon i ka nin contrat 3 dugu ye kuma min dɔ fɔ n bɛna a walawala dɔɔnin i bɛ taa sɔrɔ mɔgɔ kelen bɛ yen a bɛɛ bɛ baara kelen de mais contrat Orange bɛ min bolo ani contrat intérim bɛ min bolo ani prestation bɛ min bolo a si sara ni sara a si tɛ sara kelen ta ayi ni o bɛ Orange bɛ a si tɛ sara kelen ta. barisa ka contrat tɛ kelen wa. contrat tɛ kelen mais pourtant poste ye kelen objectif ye kelen ye baaraw ye kelen sɛgɛn kelen kɛ n'an yɛrɛ ka sɛgɛn ma jugu an n'u ta ye parce que ni jour férié min bɛ na olu tɛ na anw de bɛ na. contrat tɛ e min bolo e min ka contrat ye contrat intérim ni prestation ye sisan ko o ye manœuvre contrat ye dɔgɔyama tɛ mais kuma na cogoya don donc aw de bɛ na contrat Orange bɛ minnu bolo et ils sont priorisés voilà en réalité nin contrat 3 de bɛ Orange bolo. faamuyali sɔrɔ la wa an b'a jigiya ko minnu bɛ k'a lajɛ nin wagati in na u bɛ ka faamuyali caman sɔrɔ la ka d'a kan kuma minnu bɛ ka fɔ a tɛ ka bɔ da la nka a bɛ ka bɔ dusukun de la wa a ka faamuya ni hakiliw de fana ye an b'a jigiya ko aw bɛ ka faamuyali caman sɔrɔ la monsieur Dukure an bɛ t'i fan fɛ tuguni aw ko tiɲɛ don aw ye kuma ɲɔgɔnya ɲini ni Orange ye siɲɛ caman a ma sɔn nka aw taala kiiri tigilamɔgɔw ɲɛkɔrɔ yali tuma min na aw taala kiiri tigilamɔgɔw kɔni ɲɛkɔrɔ Orange m'a laɲini tuguni ka sigi ka kuma dɔw ni ɲɔgɔn cɛ. bon i ni cɛ Mariam i ka ɲininkali la yanni n ka nin yɛrɛ répond an ma wuli directement Mariam ka taa tribunal la Orange yɛrɛ ye ko 3 kɛ yɔrɔ siɲɛ dɔ in na n bɔlen yan n y'a fɔ ko Orange ye ko 3 kɛ min b'a jira k'a fɔ ko tiɲɛ t'u bolo wa n bɛna ko 3 wɛrɛ fana fɔ min y'an pousser c'est-à-dire Orange yɛrɛ de ye ko 3 kɛ min b'an pousser ka taa tribunal la o ko 3 fɔlɔ ye jumɛn ye n'i ye accident de travail kɛ n'i taara RMO la RMO b'a fɔ k'a ka baarakɛla t'i ye n'i taara CI la CI b'a fɔ k'a ka baarakɛla t'i ye n'i taara Orange la Orange b'a fɔ k'a ka baarakɛla t'i ye o exemple o bɛ document de b'an bolo dɛ n'i ye accident de travail kɛ Orange la walima taara mission na i ye accident de travail kɛ n'i nana Orange la ko juste i ka minɛn minnu tiɲɛna walima fɛn minnu kɛr'i la u ka essayer ka document dɔ kɛ juridiquement Orange b'a fɔ k'a baarakɛla t'i ye cabinet ninnu b'a fɔ k'a ka baarakɛla t'i ye mɔgɔ bɛ se ka to o citation kɔnɔna na an yɛrɛ ka jamana kɔnɔna na dans notre propre pays an bɛ to citation kɔnɔ o ye kelen filanan den tɛ lettre ci u ma inspection ye lettre ci u ma u ma jaabi an yɛrɛ tilala ka wuli k'an ka taa an ka sigi ka kuma entre frères entre collègues an ka sigi ka kuma an ka fɔ ka bɛn kɛ u ma sɔn k'a lamɛn mais an bɛ se ka to o citation kɔnɔna na mɔgɔ i yɛrɛ t'a dɔn i bɛ baara kɛ yɔrɔ kelen min na i dun bɛ ka baara de kɛ i t'a dɔn n'i taara RMO la u b'a fɔ nin de don n'a taara CI la u b'a fɔ nin tɛ e to olu ka baarakɛla t'i ye parce que i bɛ Orange la olu ta ye k'i ka salaire dɔrɔn de virer i ka compte la mais n'i nana Orange fana la Orange b'a fɔ non i bɛ cabinet de ka bolo kan on peut pas rester dans cette situation voilà
cette lutte-là, même si ça réfère là, on va se faire. Même n'a fora ko ka sega kan de an bɛ sega kan. Je répète encore, n'a fora ko ka sega kan de an bɛ sega kan tuguni. Wa u bɛ ka to ka report kɛ nous ma parce que jusqu'à présent en frères ou n'an sœurs de bɛ ka baara kɛ Orange la. An t'a fɛ ka on veut pas détruire l'avenir. An t'a fɛ ka taa yɔrɔ jan quoi. Mais u bɛ ka to ka reporter. An ye gabakuru kelen fili. Mariam, an bɛ filanan fili, ka sabanan fili, ka naaninan fili, ka duurunan fili. Mais bébé dépend au de là. Allez chini, on doit de long. Ne y'a fo k'a fɔ bon a ye min demander an ka sigi ka kuma pourquoi pas. Hali ni deuxième guerre mondiale kɔfɛ ko sigi ka fɔ de kɛra. Voilà. Bon mais pour le moment olu m'a demandé ka sigi ka fɔ ɲinan fɛ. Mais moi ça n'engage que moi personnellement ne b'a fɛ an ka taa tribunal la. Tribunal ka kiiri tigɛ an ni ɲɔgɔn cɛ parce que mɔgɔ caman kun ma sigi n'a ye k'a fɔ Orange est incapable qu'à ta réponse au tribunal là, on a affaire là. Non, ils sont incapables parce que si un follow là, il y a des reports demandés. Si un flan là, il y a des reports demandés. Ça veut dire quoi? Et l'abbé, kalo fla, kalo sap. Un lettre de mise en demeure chouma. Il y en a un plainte là de 6 mois. Là, il m'a dit qu'il l'abbé autant qu'on en a. 600 de maintenant c'est qu'il l'abbé. Mais ni kelen madame mamba ke kakla ka ke ni mi be boala ou be boala nous sommes chez nous amba yere de fe dunan cité se ga bo yoro jankana kibi ga sariya o jaguyan kamalla o teke ni mimbe ke o beke o de bene fe ka fo anu ka sigi ka kuma franchement ça n'engage que moi ne t'a fait anga sigi ka kuma ke mais en frère ou en sœur ou nous nana bo commission be anu be se ka sigi ka kuma mais ne koni ka laɲini koni ye min an ka taa procès la de quoi. Voilà parce que ko caman be ko ina Mariam état be se ka bɔ kalama o de la ce qui se passe à Orange mais n'a y'a kɛ ka ɲɔgɔn sigi ka fɛn jamana tɛna dɔn min be yen quoi. Famille la monsieur Doucouré. An bɛ segin ka na monsieur Matima tuguni. U tun y'a question poser monsieur Doucouré kunna min ye Orange kɔnɔna la n'a sɔrɔ syndicat dɔw bɛ yen nɔ aw bɛ aw yɛrɛ sɔrɔ minnu ka périmètre kɔnɔna la n'u ka dɛmɛw kɛra mun ye. An bɛ segin bɛ ɲininkali ta an b'a tɛmɛ la tuguni nka u yɛrɛ hakilina yɛrɛ de kɛra jumɛn ye aw ka nin lutte in na. D'accord Mariam i ka ɲininkali diyara n ye. C'est vrai. Mɔgɔ dɔw bi a ban i dɛmɛli ma mais u ti bali k'a fɔ parce que an b'a bisigiya diɲɛ kɔnɔ don ka ca Mariam ko dan tɛ ko kelen ye c'est vrai an ka syndicat jɛkulu dɔw bɛ yen nɔ olu y'a yira n'a k'a fɔ ko ka fɔ la ko direction de k'u ma k'u t'an ka périmètre k'an t'olu ka périmètre olu yɛrɛ kun t'a dɔn mɔgɔ minnu b'u ka périmètre voilà kuma in yɛrɛ fɔlen kuma in kɛra yɛlɛko kuma ye anw yɛrɛ bolo mais ni mɔgɔ ye kuma f'i ɲɛna i b'a ta ni hakili de komi syndicat jɛkulu fila bɛ yen bon an ka travail temporaire syndicat mana fara kan o b'a kɛ 3 ye donc syndicat jɛkulu min ko direction a yira olu la k'a fɔ k'an t'olu ka périmètre kɔnɔ n'u y'a fɔ an ye ten an fana y'a minɛ ten mais min y'anw dabali ban syndicat groupe filanan min bɛ yen travail temporaire bɛ minɛlen don bolo juguya min kan ani travail temporaire kan ka baara kan ka kɛ min ye n'o ye san 2 kɔnɔna baara ye o kɔfɛ a bɛ kɛ entreprise yɛrɛ ka baarakɛla ye olu yɛrɛ ye inspection du travail saisi bon o de la n k'i ma n ko ni mɔgɔ kun ma k'a t'i dɛmɛ o t'i bali k'a fɔ parce que ni dɔ ko k'a t'i dɛmɛ dɔ ko ko bon ko an kɔni bɛ yan bɛɛ de kama bon a bɛ se ka kɛ peut-être an m'a bisigiya k'a fɔ hakili dɔgɔya dɔɔni y'u sɔrɔ a waati bon an m'a bisigiya k'a fɔ bon u bɛ segin ka na meilleur sentiment la donc an bɛna jɛ k'an fanga fara ɲɔgɔn kan don n'a nataw la c'est à dire que kɛlɛ in bɛ se ka kɛ cogoya min na k'a kɛ ten parce que fɛn dɔ de bɛ yen nɔ f'an k'o de faamuya Mariam anw ye maliyɛnw an ye malidenw ye Mali yɛrɛ devise ye jumɛn ye a fɔra ko un peuple un but une foi
donc an b'a bisigiya k'a fɔ anw bɛ bɛɛ ka périmètre kɔnɔ an b'a bisigiya k'a fɔ bɛɛ fɛnɛ b'anw ka périmètre kɔnɔ madame o de la an b'a fɔ Sénégal jɛkulu ninnu peut-être minnu ko k'an t'u ka périmètre kɔnɔ u bɛ na hakili ɲumanya la kɔfɛ n'u yɛrɛ y'u sigi k'u miiri ka ko yɛrɛ tagabolo ye parce que bi ko bɛ ka k'olu yɛrɛ la o ko k'olu yɛrɛ dabali ban kɔnɔna la donc an b'a bisigiya k'a fɔ parce que il faut que mɔgɔw ka ko dɔ de faamu madame ni tuntunba gɛrɛbɛkɛ mun tuntunba madame sen tɛ basa kɛlɛ la n bɛ min f'i ɲɛna ni basa ye tasuma don a kulu la ka tɛn i ka bugu la a b'a jeni dɛ donc an b'a min fɔ an ka Sénégal jɛkulu bɛɛ ɲɛna déjà dɔw bɛ k'an dɛmɛ olu yɛrɛ hali u ye lettre min ci DNT ma inspection du travail ma ala dan o ma o bɛɛ ye dɛmɛ ye donc an bɛ min fɔ parce que an bɛɛ affilié bɛ syndicat groupe ba kelen na n'o ye Sinapostel ye bon yan an b'an profiter ka Sinapostel an ka secrétaire général fo n'o ye Dawuda Tarawele Davide an n'a sigira an kumana an ye fɛn caman fɔ ɲɔgɔn ɲɛna min m'an kun n'an kan ca an y'a fɔ a ye ani UNTM secrétaire général adjoint sigira n'o ye Amadou Ba ye an sigira an kumana an ye fɛn caman fɔ ɲɔgɔn ye hakilina min b'u la u y'a fɔ an ye bon nin kɛnɛ in kan n bɛ n profiter n bɛ Amadou Ba fo madame Amadou Ba i ye cɛ ye dɛ an dɛmɛ an b'a fɔ wa an ka syndicat jɛkulu minnu bɛ Orange kɔnɔ an b'u bɛɛ fo kɛrɛnkɛrɛnnenya la Dukure y'a fɔ cogo min na an bɛ Keta fo bon ne yɛrɛ terikɛ don an b'a fo an bɛ ko caman fɔ an bɛ ko caman kɛ ɲɔgɔn fɛ an b'a fo nin kɛnɛ in kan donc an kɔni b'a bisigiya k'a fɔ syndicat jɛkulu fɛn fɛn bɛ Orange kɔnɔ u bɛɛ n'an bɛna sigi ka kuma an bɛna fanga fara ɲɔgɔn kan ko in bɛ se ka ɲɛ cogo min na ko in bɛ se ka minɛ cogoya min na ni minɛlan ye hali sariya ta kɔfɛ an bɛna o hakilina falen-falenw kɛ don n'a nataw la an b'a dɔn solution bɛ sɔrɔ la parce que jamana in an de b'a jɔ ɲɔgɔn fɛ an tɛ se k'an sigi k'a ci tɔ lajɛ ka fɔ ko parce que n'i ye dutigiw gɛn ka bɔ baara la i ye jamana ci parce que du bɛ kɔngɔ du bɛ kɔngɔ du bɛ minɔgɔ du mana kɔngɔ ka minɔgɔ a bɛ na ni hakilina caman de ye n'o hakilinaw taara a bɛ na ni mun ye basigibaliya jamana kɔnɔ basigibaliya mana na jamana kɔnɔ a bɛ kɛ jɔn na a bɛ k'an minnu bɛ jamana kɔnɔ na an jamanadenw a bɛ k'anw na donc an b'a bisigiya k'a fɔ an bɛɛ bɛna fara ɲɔgɔn kan don n'a nataw la donc ka jɛ ka fɛn dɔ bila en place pour que cogoya min na ko in laɲini ye min ye laɲini bɛ se ka sabati jɔnya juru min bɛ yen nɔ n'o juru jɔrɔlen an bɛɛ ka na an ka se ka mɔgɔ ta bɛɛ k'i ta tigɛ an bɛɛ ka se an b'a jigi hali bi aw minnu bɛ ka lamɛn aw bɛ ka faamuyali sɔrɔ ni kuma ninnu na donc jɛmukan bɛ ka taa kuncɛman yɔrɔ fɛ an bɛ na kuma di an ka mɔgɔ wele dɔw ma kumakan laban minnu b'u bolo jɛmukan in kɔnɔna la u k'o da lamɛnbagaw tulo kan an b'a daminɛ monsieur Samake la madame ɲininkali diyara n ye ne ka foli fɔlɔ bɛ aw yɛrɛ de Mali kunnafoni an b'aw fo kosɛbɛ madame caman bɛ la caman bɛ wuli Mali kura caman bɛ wuli fɛn caman na mais madame t'i mago la i bɛ mɔgɔ caman ye ka kuma caman fɔ mais s'ils sont devant les faits accomplis c'est à dire o don i b'u ka vrai visage don anw sera mɔgɔ caman mais maintenant tɔgɔ fɔli kɛ an ka foli bɛ Mali kunnafoni n bɛ profiter n bɛ Kassim Traoré fo yan franchement n b'a fo n ka foli b'a ye n ka foli bɛ Mali Massa ye c'est un tiktoker qui nous a beaucoup soutenu qui nous a beaucoup aidé madame n'o bɔra yen n bɛ maliyɛnw fo an ka nin lutte in na ne ye ko dɔ ye c'est réalité dɔ yira n'anw na ne la nin lutte in na n bɛ o bɛ mati ka kuma sɔn ji la dɔɔni k'a fɔ aujourd'hui autorité mun b'anw bolo Mali kura ce n'est plus comme le Mali d'avant comme a kɛra a fɔra cogo Mali kura et puis bi ni lutte na ne y'a dɔn k'a fɔ maliyɛnw dalen don ka Mali kura la mariam mɔgɔ dɔw de bɛ ne tɛmɛtɔ ye n dɔgɔ kɔrɔ fisɔn an y'i ka vidéo ye a kana kɛlɛ in a kana dabila dɛ a
ay kelen se fa dan an be Mali de ko autorité min b'anw kunna bi na fo nu k'a dɔn k'a fɔ ko ce n'est plus le Mali d'avant. Donc o b'a yira k'a fɔ aujourd'hui population dalen dɔ a ka autorité la. Donc même profiter o fana fɛ n bɛ inspection du travail franchement Mati y'a kuma fɔ parce que ni Mati kuma ni tora ka kuma i bɛ dɔɔnin de tɔmɔ ka kuma o la k'a ɲɛfɔ a y'a fɔ aujourd'hui an mun b'anw bolo des chefs de famille aujourd'hui dɔw gɛnna prêt à jɛ san 2 la wari b'anw bolo ka taa inspection soudoyer anw ka essence n'an ka nasɔngɔ n'an ka location yɛrɛ jɔrɔ b'anw na bi on n'a rien pour soudoyer comment l'inspection du travail mais aujourd'hui an ka fantanya n'an ka fɛn ils n'ont pas regardé ça, ils n'ont pas regardé la richesse d'Orange Mali. Oui, ils ont regardé le droit. Mimbe sariya gafe kon yo do fo Orange. Donc de kamanga foli buye bi. Nga foli be malien bela jele et puis je sais mais nga foli ba militant. Te gumbu kambi de. Aujourd'hui, ça ne sert à rien de le cacher. Nous souffrons. Te gumbu moka. Mais bon, à l'impossible nul n'est tenu. Angum dalo na nga sariya la et vive Mali. Nala sona o kuma foli jara an yɛrɛ ye monsieur Samake an b'a fɔ ala ka dɛmɛ kɛ hali bi an taa monsieur Dukure fan fɛ Dukure kumakan jumɛn b'i bolo kumakan laban ye jɛmukan kɔnɔna la. D'accord, madame an b'i fo ka Mali kunnafoli baarakɛla bɛɛ lajɛlen fo ka grand frère Kasim Traoré fo Jani .ml la voilà y'an dɛmɛ ko caman kɛ voilà franchement an b'a fɔ kosɛbɛ bon ka an camarade de lutte ka olu fana fo ka fu ɲɛna k'u k'u muɲu sɛgɛn kɔfɛ hɛrɛ de don et puis mɔgɔ si tɛ hɔrɔnya sɔrɔ ni ma sɛgɛn voilà an ma nin kɛlɛ in a ma daminɛ yɛrɛ fɔlɔ ka fu ɲɛna a ma daminɛ 3% des éléments que nous disposons an m'a utiliser fɔlɔ ka fu ɲɛna k'u k'u muɲu kɛlɛ tɔw bɛ kɔfɛ halisa kana an tɛ mɔgɔ dɔgɔya an tɛ mɔgɔ ka information confidentielle divulguer an tɛ mɔgɔ neni mais fɛn fɛn ye sariya sɔsɔ ye n'a bɛ kɛ Orange kɔnɔna na an b'a bɛɛ fɔ voilà o kɔfɛ n bɛ adresser au président de la transition général d'armée Assimi Goïta k'a fɔ an ɲɛna a sera ka Barkhane gɛn ka MINUSMA gɛn ka Takuba gɛn mais jɔnya min bɛ Orange la an fana y'o d'a ma a k'i ɲɛsin o fana ma je vous remercie. O kuma diyara n ye wa an b'a jigin fana ko faamuyali caman o sɔrɔla kuma ninnu kɔnɔna la o la an bɛ taa an ka invité mɔgɔ sabanan fan fɛ Mati Bagayogo ale fana k'a ka kumakan labanw di an ma jɛmukan kɔnɔna la monsieur Bati. D'accord Mariam an ka foli bɛ aw yɛrɛ fo tiɲɛla a ka cɛsiri la ka mɔgɔ degunenw dɛmɛ bon ni famusa ni Dukure kuma min ye bon hakili la kuma bɛɛ fɔra mais ne bɛna fitinin min fara kan o ye weleweleda ye ne b'o weleweleda ɲɛsin an ka institution Mariam b'a yira an ka institution na k'a fɔ Mali institution bɛɛ la a ɲɛmɔgɔ bɛɛ la k'a fɔ malien den dɔw de bɛ yen dutigiw don furumusotigiw don cɛtigiw don dentigiw don balimatigiw don olu de gɛnna bi ka bɔ baara la Mariam sariya sɔsɔ kɔnɔna la u ma bila u ka hakɛ foyi kɔnɔ wa hakɛ foyi ma d'u ma bololankolo de sigilen don donc ne bɛ Mali institution bɛɛ interpeller la Mariam o tɛmɛlen kɔfɛ Mariam n bɛ président de la République interpeller yɔrɔ in na n'o ye son excellence le général d'armée Assimi Goïta. Mariam n'i y'a ye n bɛ n sinsin général in kan Mariam n yɛrɛ ye sɔrɔsiden n b'a dɔn sɔrɔsiya tɛ fila fɔ parce que n lamɔna cogo min na n b'a dɔn Mariam an bɛ président interpeller nin kɛnɛ kan k'a yira la k'a fɔ ale de y'a fɔ a ka discours la k'a fɔ k'a yira k'a fɔ ko malien den mana tɔɲɔ i ka hakɛ kan k'i ka taa i ta da sariya ɲɛ ko ni ko bɛ bɔ a la walima ni ko tɛ bɔ a la k'an bɛna sigi k'o ye
an b'a fɔ président na bi président an ye mɔgɔ tɔɲɔlenw ni an ye maliyɛn den tɔɲɔlenw ni minnu ka hakɛw bafuyelen don président i b'a fɔ k'anw bɛ luwanse de la an ka jamana kɔnɔ donc an b'a fɔ a ye k'a fɔ sariyatigɛla fɔlɔfɔlɔ ale de parce que ale de ye sariyatigiw ka ɲɛmɔgɔba ye ale de ye jamana ɲɛjɔyɔrɔ ye donc an bɛ wele bila a ma an b'a yirala k'a fɔ a ka nin ko in ta madame ko in tɛ affaire denni ye dɛ mɔgɔ 151 ka baara tiɲɛni k'u sigi u sen samara kɔnɔ président affaire denni tɛ dɛ an b'a ɲini fɛ ka wuli i ka nin ko in sɛgɛsɛgɛ wa k'a kun n'a ɲɛɲɛ bɛɛ ɲɛɲini k'a ɲɛdɔn Burkina président ye min ɲɔgɔn kɛ président an sigilen don k'i lajɛ président an sigilen don k'i lajɛ an b'a bisigiya k'a fɔ AES bɛɛ ye jamanaba kelen n'o ɲɛmɔgɔya bɛ e yɛrɛ bolo bi donc an sigilen don k'i lajɛ président o tɛmɛlen kɔfɛ madame n bɛ an ka diinɛ ɲɛmɔgɔw bɛɛ wele nin kɛnɛ in kan madame an mago b'u bɛɛ ka dɛmɛ la madame diinɛ de y'a yira k'a fɔ ko tɔɲɔli maa o maa i ye maa tɔɲɔ a ka hakɛ kan ko mɔgɔ man k'i sigi k'o lajɛ i bɛ se ka ko kɛlɛ cogoya min na hali n'i tɛ se k'a kɛlɛ n'i fanga kɛlɛ i dusukun na madame an b'an profiter an bɛ an ka Haut Conseil islamique président n'o ye Chérif Ousmane Mamdani Aidara an b'a interpeller nin kɛnɛ in kan k'a fɔ a ye Haut Conseil président jamana kɔnɔden dɔw de tɔɲɔnnen don u ka hakɛ kɔnɔ an bɛ église catholique ɲɛmɔgɔ monseigneur an b'a yirala k'a fɔ jamana kɔnɔden dɔw de tɔɲɔnnen don u ka hakɛ kan an bɛ église protestante ɲɛmɔgɔ an b'a fɛnɛ wele nin kɛnɛ in kan o tɛmɛlen kɔfɛ dugu o dugutigi de b'a la an bɛ famille fondatrice n'o ye ɲarew ye an b'o interpeller nin kɛnɛ kan k'a yir'u la k'a fɔ u balimaw u denw u mɔdenw dɔw de tɔɲɔnnen don Mali kɔnɔ u ka hakɛ kan u k'a ko ɲɛɲini o tɛmɛlen kɔfɛ an bɛ mouvement des jeunes bɛɛ an b'u bɛɛ wele kɛnɛ in kan k'a yir'u la k'a fɔ u bɛ se k'an dɛmɛ ni dɛmɛla min sariya sɔsɔ min ni Orange kɛlen bɛ k'o ta bingani wale min ni Orange kɛlen bɛ k'o ta k'anw sɛgɛrɛ an mako bɛ bɛɛ ka dɛmɛ la o tɛmɛlen kɔfɛ Mariam n bɛ kuma laban ni an ka kiiritigɛlaw ye n'o y'an ka sariyatigiw ye Mariam ko dama dama ye ne sɔn Mali sariya ye ko dama dama ye ne da Mali sariya la Mariam i b'a ye Mali de kɔnɔna la waritigi walima faama b'i ka hakɛ daraki ka taa sariya la k'a yira k'a fɔ wari b'a kun fo dɔw b'a f'i ɲɛna a ka di yɔrɔ o yɔrɔ t'a fɔ ye mais Mariam u bɛ se sariya la kiiritigɛla de b'a f'i ye i n'i ka wari i n'i ka se ko karisa i binna nin fatankɛ nin kan i ka wari ani i ka se ani i ka faamaya o t'i tila yan i ni ɲangili min kan k'i donc sariyaso kɔnɔna la sariya sɔsɔ tɛ yen donc an b'a bisigiya k'a fɔ Mali sariyaso kɔnɔna la kiiritigɛla minnu bɛ yen a kiiritigɛlaw Mariam intègre d'anw don dɛ u b'a f'i ye i ye sariya sɔsɔ min kɛ k'a f'i ye ni ɲangili min ka kan hali ɲɛda tɛ lajɛ i bɛ ɲangi donc n ka foli bɛ bɛɛ lajɛlen ye n b'an ka militants fo fɛn o fɛn bɛ kɛlɛ in na k'a yira bɛɛ la k'a fɔ vraiment a ye cɛbaw de a ye musobaw de k'i kɔgɔ da multinational la a ma nɔgɔ dɛ mais a tɛ taa sacrifice kɔ donc an b'a ɲini bɛɛ fɛ bɛɛ k'i sacrifier waati na ko de don sariya mana ka baara kɛ don min na ni Ala sɔnn'a ma ani kunkɔrɔta bɛ mun hakɛto bɛ kuma la sallallahu o diyara an ye ayiwa an b'a fɔ an lamɛnbagaw ma aw minnu tun bɛ k'a lajɛ jɛmukan kɔnɔna la
ayiwa an b'a fɔ an lamɛnbagaw ma aw minnu tun bɛ k'an lajɛ kabini jɛmukan daminɛ fo ka se sisan ma ani aw minnu ye jɛmukan kunfɔlɔ lajɛ ni o kɛra ka kɔn bi don in kɔni ye an b'a jigiya k'a fɔ faamuyali caman sɔrɔla la ka d'a kan n bɛ segin a kan ni kuma minnu fɛn fɛn fɔra nin kɛnɛ kan a bɛɛ bɔra dusukun de la a si ma bɔ da gansan kɔnɔ wa an b'a jigiya fana aw minnu bɛ an lamɛn aw ka faamuya ni hakili de ye aw ka minɛ aw dusu la fana a kana kɛ tulo k'a mɛnni ye dekun de bɛ mɔgɔ dɔw kan minnu bɛ k'u ka hakɛw ɲini tiɲɛ don an b'an jigi da an ka kiiritigilamaw kan ka d'a kan mɔgɔ si tɛ sariya sanfɛ a kɛra Burkina Faso jamana kɔnɔna la hali n'a sɔrɔ la ni ɲɔgɔn gɛnni sugu ma kɛ yen nɔ jamana ɲɛmaa wulila k'a fɔ ko bureau de placement ko jɔnya de don wa jɔnya tigɛ ale ka jamana kɔnɔ o kuma tɛmɛna min na a wulila ka jɔ min kan ka kɛ k'o kɛ an b'a jigiya ko ɲɔgɔn fana bɛ kɛ anw fɛ yan nɔ ni ne bɛ dansigi an ka bi jɛmukan na aw ni ce a ka lamɛnliko ɲuman na aw kan bɛn an ɲɔgɔnna wɛrɛ ma